ni wari dafara e passé daka kasira dinama Sungalo e kungolo ati dugu wari ko odima fo dugu andugu dum warata de o koni kuma tala sa e ka sama mone to yi I yere ta sita sidi kan numéro flani wari ci wari sera allo ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mone I yere ta a sɔngɔ ka nɔgɔ ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mone ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mone ni y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda tantoli ame olase awma ni wati na awmunu sogombe jani kuna fursala bel jenna ka sangani bi alamsa marsikalo kle duru samba fla ani moa ani woro anga kuna fulla kuma wado bena talike kita kawbara tefinin taboka ministry ye kankura daele kamuni oye ko 33e régiment nabna ke sawbiye general american ka dofara lakana ko kan kitani amara bela jelena anga jamana premier régional division Abdoulaye Maiga jamana kuntigi togola ay tashiblo ke bi ka nyeshi Iran jamana ka gidimu ni ale fagara Amerique ani Israel ka kele konala ni oye Ali Khamenei alato ayatollah anga jamana nyama togola kitakaw bara la ka foko shifina ka do tura jila shifina ka moni ka to mununu salo kono kay kaw bara dementara ka di mama mamoni uka dunga boko saba kasangani sungol kolo o komuye irisi ani Ukraine yɛrɛ ka fɔ k'u bɛna falen kɛ kasoladenw na u ka kɛlɛ kɔnɔ ka se ka minnu kɛlen ka maaw minɛ ka se ka falen kɛ o kɔnɔna la Iran Israel ani Ameriki ka kɛlɛ an bɛ a tile 6nan na halisa mugu ni kisɛ tɛ ka jɔ bɛɛ lajɛlen bɛ ka labɛn kuraw labɛn yaasa ka se ka susuli kɛ nin kɛlɛ in mɔgɔw bɛ ka kamana gan a dan bɛna taa fo yɔrɔ jumɛn na ni ne an ka wulalen na kibaruya kunnafoli dɔ ye an bɛna kunnafoli wɛrɛ fara minnu kan sɔɔni ka ɲɛfɔli bonya ko aw ye a y'aw sɔgɔ ko ɲuman. Ame senga fo ko kura aw munu sogolno anani watina anga jamana conseil des ministres senfe kunungo ayrame ka fo ko kena ko sira ani fukata sira woroma jamana kuntigi ka akilna kono ko sefa wari miliyari keme duru ake ubena ore bo ka odon kena ko sira fe korofo ndayene mara kunungo ministre ka la dala nyoy senfe jamana kuntigi da worla kuluba erla ka fo ko benkan sorla musaka muni akanga bo anga jamana samba fla ane moga ani woro ni oye budget ko o musaka konna la kaseka musaka labo ame wati mina ko bi ko budget supplémentaire kaseka musaka in ka ado kerenela kena ko sarafe ko ani nyeta kundala jan sara woro benkan sorla orela kunungo conseil des ministres senfe anga jamana soro ko ministre Alusenu Sanu alani fukata se jamana nyemamo yara kafo ko sharia do be anga jamana kono na yara kafo mako be fem bawla femoni obe jamana nyata kama musaka be se ka bo ka fara akan ka soro musaka mu yere ni apma nyebla ko o awole ko crédit supplémentaire o stratégie de la
o musaka de tara jamana waganɛba kɔnɔ ka a di kɛnɛyako sira fɛ ani fo ka taa se projet ba wɔrɔw ko ni musaka ye ni o ye miliyari 500 hakɛ an ka jamana ɲɛmaw u ye fɛlɛ mun ta ko ka se ka kɛnɛyaso kuraw jɔ yaasa ka kɛnɛyako ka a yakuba an ka jamana kɔnɔ maliden ka se ka kɛnɛya ɲuman sɔrɔ yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na an nagakɔrɔlaw la ni kɛnɛyasoba caman olu ɲɛnakura ani ka yɛlɛma don kɛnɛyasoba caman na o projet mun ni o baaraw bɛ sen na ani projet wɛrɛ minnu bɛ yen nɔ ko ɲɛta kunnalajan ka se ka sɔrɔ yakuba siraw ka o bosodaw ka o yiriwa yaasa malidenw ka lahala bɛ yɛlɛma cogo min na ko nin hakilina in bɛna don o de kɔnɔ o siratigɛ de la sefa wari miliyari 500 in bɛnkan sɔrɔla k'a fɔ ko don nataw la conseil des ministres ye hakilina in ta a sariya ɲɛbila bilala sen kan u bɛna taa ni a ye wasadenw ɲɛkɔrɔ wasabulon maaw fana ka se ka kuma ni sariya kisɛ in kan sariya kisɛ mun ni o b'a to nafolo in ka se ka bɔ n'o bɔra bɛɛ a bɛ don kɛnɛyako ani ko sɔrɔ yiriwali sira caman o dafɛ ni sɔgɔmada in na ale ye kankura dayɛlɛ kita marabolo kɔnɔna la kankura mun ko ni a bɛ na motobatigiw ni o ye régiment 35e régiment infanterie ka olu maaw bisimila gendarmerie maaw ko ni kan mun sigilen filɛ nin ye kulukɔrɔ marabolo kɔnɔna la n k'a fɔ kita marabolo kɔnɔna la a bɛna kɛ sababu ye ka se ka lakanako ka sinsin a bɛ don an ka la Amérique ni Israël fɛ o siratigɛ de la an ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la général d'armée Assimi Goïta premier ministre ale taara Iran lasigiden so kɔnɔ ka taa tasibila kɛ u b'a fɔ sɛbɛnfura mun ma ka bolonɔ bila gafe mun na a taara i bolonɔ bila o sɛbɛnna ko livre de condoléance jamana ɲɛmaaso tɔgɔ la a bolonɔ bilalen a la an ka jamana premier ministre yɛrɛ k'a fɔ ko jamana kuntigi tɔgɔ la ko Iran gidi mun ni a sara k'a to sirusuya la ko mort en martyr k'a to k'a ka jamana défend bawo ko a sara k'a to ka jamana défend ko a ye wulikajɔ fɛn fɛn kɛ an ka jamana premier ministre ale ka kɔrɔfɔw la a kun ye ko ka se ka diɲɛ kɛ diɲɛ kɛlen ye diɲɛ ka se ka bonya ni karama sinsin ani jamanaw ka yɛrɛtigiya ni o ye souveraineté ni kanabila indépendance ko maa in ye o kɛlɛ mun kɛ o kɛlɛ kɔnɔ a n'a ka jamana yɛrɛ ka nafaw la pasali de la jamana gidi ni o ye Iran jamana ye a tora nin kɛlɛ kɔnɔna la o de siratigɛ la ko jamana ɲɛmaa tɔgɔ la ani premier ministre yɛrɛ tɔgɔ la ka tasibila kɛ ka ɲɛsin Irankaw ka gidi ma kɛnɛ kan Irankaw ka lasigiden mun b'an ka jamana kɔnɔ ale tun bɛ an ka jamana premier ministre kɛrɛfɛ ka se ka nin baara in kɛ ijiko sira fɛ ɲinan san 2026 la an ka jamana ɲɛmaaso maa minnu bɛ taa iji la ɲɛmaaso tɔgɔ la u kan ka taa sira mun fɛ n'u ka transport ye ko ɲɛmaaw ye fɛlɛn dabali bɛɛ lajɛlen kɛ bɛnkan sɔrɔla k'a fɔ musaka mun kan ka don transport senfɛ ka taa ni jamana ɲɛmaaso ka ejidenw ye o musaka conseil des ministres senfɛ kunungo u kumana o musaka in kan yala k'a fɔ sefa wari miliyari 2 ani miliyɔn 270 ani kɔ o de ye musaka ye musaka mun n'a bɛna don transport la ka taa ni ejidenw n'u ka taamadenw ye makan yaasa u ka se ka to ka ɲinan san 2026 silamɛw ka batoba in kɛ a yɛrɛ mɛ k'a fɔ an ka jamana ani pankulu cakɛda mun ye bolonɔ bila sɛbɛnna o de ye Ethiopian Airlines ni o ye Ethiopikaw ka pankulu cakɛda ye ani fo ka taa se top 10 star olu de jɛnna ka bolonɔ bila sɛbɛnna k'a fɔ ni pankulu cakɛda ye ni o ye Ethiopikaw ta ye olu de bɛna jamana ɲɛmaaw ka pankulu ka eji tagalaw ta ka taa n'a ye u ka se ka t'u ka bato kɛ san 2026 eji kɔnɔna la marabolo kɔnɔ kibaruya na taa ani an ye Tɔnbukutukaw bara Tɔnbukutu ni Tawudeni marabolo kɔnɔ dɛmɛ taara k'a di maa 100 ɲɔngo ma gwa 100 ɲɔngo olu de dɛmɛ sɔrɔ ka bɔ an ka jamana premier ministre kɔrɔ Musa Mara ale ka dɛmɛ sira yɔrɔ ko nin ye laada ye jamana premier ministre kɔrɔ Musa Mara yɔrɔ ka se ka dɛmɛ ta k'a di maaw ma sungalokolo akoma na maa minnu n'olu ka dɛmɛ fanga ka dɔgɔ kosɛbɛ u ka se ka ɲɛ u yɛrɛ ma n'a ye ka sungalokalo musakaw ta a yɛrɛ mɛ k'a fɔ ka bɔ Kidal Mopti Gao ka fara Tɔnbukutu ni Tawudeni kan ko Musa Mara ka dɛmɛ sira nin yɔrɔ nin bɛɛ lajɛlen na ka sɔrɔ a yɛrɛ bɛ lasagolen an bɛ waati min na ko bi nka a ye dɛmɛ mun ta san tɛmɛnenw na ni laada don a bolo ka se ka dɛmɛ ninnu a kana kɔ tigɛ o siratigɛ de la ko dɛmɛ taara ka taa se marabolo caman ma sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ ani ɲɔgɔn jigitigiw o kadira kɔnɔna la Segukaw bara maa minnu bɛ yen ni olu ka baara ye ɲɛgɛn ye ni o ye teinture ye u kalanna ka se ka teinture ɲɛgɛn kɛcogo kura yira u la yaasa ɲɛgɛn nafa ka mun ka bon bolola baarakɛlaw ka baaraw la ani taasira kura min bɛ ɲɛgɛn na ka se ka o kalan kɛ u kun yaasa ka se ka nin baarakɛla ninnu ka dɔnta kawrɔya la
ko in kɛra ka sanga ni marisi kalo tile 4 ye kunungo yɛrɛmɛ k'a fɔ ko hakilina ye a bɔra an ka jamana kulu yɔrɔ kulu mun ni olu bɛ ka mali fini ka a sankɔrɔta yaasa mali fini ani an ka kɔri an bɛ se ka taa ni a ye diɲɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ kulu min bɛ ka o lawaleya yaasa an ka fini ka don ba la olu de ni hakilina kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ maa 100 ni o ye ɲɛgɛnkɛlaw ye Bamako ni Segu u bɛna ni kalanbulon in kɛ ka dɛmɛ don olu de ma u ka se ka dɔ fara u ka baaraw kan kayikaw baara dɛmɛ taara ka a di maaw ma maa minnu ni olu ye chauffeur ye chauffeur minnu ni olu ye wulikajɔw kɛ ka se ka tajiko gɛlɛyaw kɔnɔna la ka taji doni ka taa di marabolokadenw ma yɛrɛmɛ k'a fɔ o chauffeur ka denbayaw chauffeur minnu ye gɛlɛya sɔrɔ k'u ka denbayaw jamana ɲɛmaaw hakili b'o la o de bɛ a sɛbɛntiya o siratigɛ de la dɛmɛ taara ka se ka taa a di o denbayaw ma denbaya minnu ni olu ka cɛw walima dɔw somɔgɔw tora jamana lapasalilabaw u tora ka se ka taa taji ta ka na jamana kɔnɔdenw ma Kayi ani Dipoli o sira kɔnɔna la bingalikɛlaw taara bingali min kɛ ni ka chauffeur dɔw o ni to la o somɔgɔw hakili tora o la Kayi ka denw fɛ ani fo ka taa se Sadiola ka denw sanu cɛkɛda min bɛ Semos SA olu de jɛnna ka baara kɛ bolo ɲɔgɔn ma yaasa ni dɛmɛ bɛ se ka di chauffeur o musow ma minnu ni tora jamana kumabɔli la ka doni ta ka na di jamanadenw ma ni o ye taji ye kitakaw bara la k'a fɔ ko sifinaka dɔ mun ye san 10 ɲɔgɔn ye ale tora ji la a kɛra yɔrɔ min na n'u b'a wele ko Tumudala ani Surakala ni ɲɔgɔn cɛ ko in kɛra ka sanga ni marisi kalo tile 3 ye sifinakaw bɛ taa koli min kɛ ji la ka sifinaka in to o de senfɛ ko ale tora ni ji in na ka a nɔ ye kibamite fan fɛ ka fiɲɛni bɔ an senkɔrɔ ka sɔrɔ ka taa an ka jamana kɔkan kibaru kɔnɔna la. aw bisimila hôtel Lafiya la n'i ko hôtel Lafiya wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan kɛrɛnkɛrɛnnenya Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installé min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango Hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 Hôtel Lafiya référence do. Korvari jamana kɔnɔna la ka gosɛnɛw kɛ mɛ ka u yɛrɛ i n'a fɔ u nɛgɛra de bawo jamana kɔnɔsigi kalataw la a kun fɔra ka gosɛnɛw ɲɛna k'a fɔ ko kakao bɛna san fo ka taa se 7,700 560 ɲɔgɔn ma 2800 nka ni kuma in na ka gosɛnɛw ɲɛ b'a la k'a fɔ 560 ko kuma min kun fɔra u bɛ ka u yɛrɛ sɔrɔ 240 dɔrɔn la o de kɛ mɛ ka gosɛnɛw kamana gan bibi na bawo jamana ɲɛmaaw kun kɛ mɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kakao sɔngɔ bɛna yɛlɛ nka u ɲɛ b'a la k'a fɔ o kakao de sɔngɔ nana jigi 100 sara la fo 60 ɲɔngo o de kɛn bɛ gɛlɛyaba ye Côte d'Ivoire jamana kakao sɛnɛw ma olu mun kun kɛn bɛ ka u sɛbɛ don kosɛbɛ kakao sɛnɛ la ni u mun kun kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'u bɛna nafaba sɔrɔ kakao la o ko de bɛ ka kɛ gɛlɛyaba ye Côte d'Ivoire jamana bolobaw bɛɛ lajɛlen k'a fɔ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ kakao sɛnɛ a nafa ka bon kosɛbɛ cikɛlaw ma nka jamana ɲɛmaaw k'u kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko kakao bilankɔrɔ mun bɛ ni o ye stock ye k'o de cayalenba don o de la k'olu ɲɛ b'a la k'a fɔ ko fo a stɔku bɛɛ lajɛlen ka bɔ k'o de ye kakao sɔngɔ jigi a mun n'a bɛ ka sɛnɛkɛlaw ka o kamana gan kosɛbɛ Côte d'Ivoire jamana kɔnɔ Angola jamana ɲɛmaaw kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu b'a ɲini Angola ka den mun kɛn bɛ k'u ka nafolo bila diɲɛ jamanabaw kɔnɔ o jamanaw ka Angola ka denw ka nafolow lasegin Angola jamana ma bawo ko Angola ye yuruguyurugu ani dunɲɔgɔnjuguya kɛlɛli mun daminɛ u b'a ɲini diɲɛ jamanabaw fɛ u ka fara Angola jamana kan Angola jamana ɲɛmaa kɔrɔ minnu bɛ yen nɔ ni u kɛn bɛ k'u ka nafolo mara jamanabaw kɔnɔ u ka fɛlɛ kɛ ka se ka ni nafolo ninnu lasegin u ma João Lourenço Angola jamana ɲɛmaa kɛn bɛ ka yɛrɛ k'a fɔ ko olu bɛna wulikajɔ kɛ ka se diɲɛ jamanabaw bɛɛ lajɛlen ma Angola jamana ɲɛmaa kɔrɔ mun bɛ yen Angola ka diɲɛ mɔgɔbatigi mun ka nafolo fɛn fɛn bɛ yen u k'a bɛɛ lajɛlen geler k'a lasago Angola jamana ma
Madagascar jamana kɔnɔna la ni cyclone ni o ye fiɲɛ lahota ni sanba mun n'a wulila ka cɛnni lase angolakaw ma u ka jɛɲɔgɔn mun bɛ ni Russie jamana ye olu ye dɛmɛ ta ka ɲɛsin Madagascar jamana ma. Madagascar jamana kɔnɔna la yɛrɛ k'a fɔ ko cyclone a ye maa caman ka so funu ni ka maa caman so tanya o siratigɛ de la Russiw ka pankulun bɛ ni o ye Mi-8 ye ale bɛ ka munumunu salo kɛ Madagascar jamana fan caman kɔnɔ la kabi février kalo tile 10 ni ka balo ani maa mago ɲɛ fɛn caman k'a largué k'a jigin k'a d'u ma yaasa u bɛ se ka dɛmɛ don u yɛrɛ ye bawo ko nin ko in kɛmɛ sababu ye Madagascar jamana kɔnɔ ka maa nana sumalen caman ba de ka gɛlɛ lase u ma. Russie ni Ukraine y'a yɛrɛ k'a fɔ ko falen na kasodenw ni ɲɔgɔn cɛ k'u bɛna kasoden falen fo 500 hakɛ bawo ka sanga ni bi alamisadonya ye a yɛrɛ k'a fɔ ko Russie ni Ukraine ye kasoladen 200 fan 2 bɛɛ lajɛlen ye o de lasegin fan dɔ in ma. Russie ye 200 lasegin Ukraine ma. Ukraine fana ye kasoladen 200 lasegin Russie ma. U kɛmɛ ka mun minɛ kɛlɛ hukumu kɔnɔna la ko yanni nin na kalo in ka ban ko falen bɛna kɛ maaw la maa minnu ye kasoladenw ye fo ka taa se maa 500 hakɛ ma ko o kumaw bɛɛ lajɛlen ye sigiɲɔgɔnyaw ye sigiɲɔgɔnya min n'a bɛ ka kɛ bɛɛ ni kɛlɛya kɔnɔna la ka ɲɛsin jamana filaw ma hali n'a sɔrɔ kɛlɛ bɛ yen nɔ ko kuma o kuma kɛlɛ sariya ye mun ye panɲɔgɔnw ka se ka kɛ ka kasoladenw ka olu lasegin ɲɔgɔn ma. Faransi jamana kɔnɔna la wasadensigi merci kalataw olu bɛna kɛ merci kalataw koɲɛ kɔnɔna la yɛrɛmankutu baaraw bɛ ka daminɛ yɛrɛ lamɛn k'a fɔ ko maa minnu n'u dɔn bɛ kosɛbɛ ni o ye stariw ye balontannaw fo ka taa se dɔnkilidalaw ma olu bɛ ka o ɲin don yɛrɛmankutu kalata ninnu na olu bɛɛ lajɛlen bɛ ka u ka cɛbaw ka u lapasa merci kalataw la u bɛna maa minnu dɛmɛ yɛrɛ k'a fɔ ko dolancilaw i n'a fɔ Benzema fo ka taa se Laurent Calmi ani fo ka taa se u ka dɔnkilidalaba minnu bɛ minnu dɔn don kosɛbɛ ni o dɔ bɛ tali kɛ Dominique Furagua maa dɔnnenw minnu bɛ sira caman fɛ olu bɛ ka u ɲin don wasa sigi kalata in merci kalata in a yɛrɛmankutu baaraw la ka se ka u ka cɛbaw ka u lapasa ka maaw wele maaw ka taa kalata u ye. Israel Amérique olu kɛmɛ ka fara ɲɔgɔn kan ka Iran kɛlɛ mun kɛ o ni Iran ka kɛlɛ in an bɛ a tile 6nan hakɛ la ka sanga ni bi alamisadonya in ye ni tile 6nan hakɛ in na ni maa caman kun kɛmɛ ka yɛrɛ k'a fɔ kɛlɛ in maaw kun bolo ko a bɛna lasa nka halisa kɛlɛ in dɔ de bɛ ka fara kan ka taa fɛ mugu ni kisɛw o tɛ ka jɔ. Iran jamana ale bɛ ka ata kɛ Amérique jamana ka nafa bɛ arabu jamana fan fan kɔnɔ ka a bɛɛ lajɛlen susu fɛn mun ye Israel ale ni Amérique jamana tɛgɛ dilen ɲɔgɔn ma u fana bɛ ka susuli ta ka da Iran jamana kan ni susuli kɔnɔna yɛrɛ la k'a fɔ maa mun ni bɛ ka to a la maa sata bɛ ka caya kosɛbɛ maa 770 ni kɔjan hakɛw Iran kaw tɔgɔ la kunnafoni yɛrɛ k'a fɔ ko olu de fagalen don nin ko in na ani fo ka taa se Amérique finitigilaka maa 6 fɛnɛ ko olu tayana nin ko in na olu fagara Iran kaw fɛ kunnafoni mun o bɔra source officielle la nka maa yɛrɛ k'a fɔ susuli bɛ kɛ dugu ma ka sanga ni bi dɔn in ye Azerbaïdjan y'a yɛrɛ k'a fɔ ko Iranɛnw ka susuli dɔ ye olu sɔrɔ ko olu fana bɛna u da don kɛlɛ la o bɛna kɛ gɛlɛyaba ye Iran ma bawo nanzarala jamana caman kɛ bɛ ka fara Amérique ni Israel kan ka Iran kɛlɛ o siratigɛ de la fana Iran ka maa minnu bɛ ni olu bɛ Iran la pasa o ni maa minnu y'a sɔrɔ hakilinaw la ni o ye Hezbollah ye olu fana bɛ ka fara Iran kaw kan ka Amérique ka lasigidendenw k'u la susu ka nin waati in na Iran yɛrɛ k'a fɔ susuli mun sera Azerbaïdjan ko olu nɔ t'a la nka Azerbaïdjan fana kɛ bɛ ka bagabagali kɛ ka yɛrɛ k'a fɔ k'olu bɛna taa sarali kɛ ka don kɛlɛ kɔnɔ Faransi jamana Angleterre jamana ani fo ka taa se Allemagne ninnu bɛɛ lajɛlen fara bɛɛ fɛn mun ye Amérique ni Israel kan ka Iran kɛlɛ nka maa mun bɛ yen nɔ ni o ye jamana ye Espagne ale de y'a yɛrɛ k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛkɔrɔ k'a tɛna fara fɛn mun ye Amérique ni Israel kan nin kɛlɛko in na kɛlɛ bɛ tile 6 la bi maaw bɛ ka u yɛrɛ ɲininka kɛlɛ in a kɔlɔlɔw bɛna dan yɔrɔ jumɛn na diɲɛ nata waatiw de bɛn'o fɔ diɲɛmaa ye ni ne bɛ dan siri an ka wula in na kibaruw la minnu sera ka fara ɲɔgɔn kan nin waati in na k'a lase aw ma a y'aw sɔgɔlen to jan ni kunnafoni sira bɛɛ lajɛlen na kibaruw bɛ to sen na nɛgɛ kanɲɛ 21 ani Kasim Tarawele bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kibaru wɛrɛ kɛnɛ kan yan'o cɛ ne b'a fɔ a ye ko k'an bɛn nɛgɛ kɛrɛfɛw ani ka jaw yɛrɛ aw la o tun bɛ a balimakɛ Kiba Jalo bolo a k'an bɛn. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00
11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45